الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فنقل إليه الله أمر الله سبحانه وتعالى وقف الصلي ani salamu ko kɛ ciden belebeleba kan, a n'a somɔgɔw, a n'a ka sahabaw, ani mɔgɔ minnu kɛla u nɔfɛ k'u ladege ɲumanya sira kɔtɔgɔma kan fo ka taa se sara don na. Nin bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ, o la an b'a dɔn dɔn cogo min na, a bɛ ne ni aw bolo misiri belebele nin kɔnɔ, walanda belebele dɔ la, kitabu belebele dɔ de kɔnɔ, n'o ye a fɔ at-tamhid li sharh kitab at-tawhid. O tuma na sisan an sela ni kitabu ni yɔrɔ nin kan, a fɔla yɔrɔ min na, baabu min ni a fɔla an karamɔgɔkɛ n'o ye Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, a ko baabu tafsir التوحيد والشهادة أن لا إله إلا الله. O yɔrɔ de y'a to an karamɔgɔkɛ bɛ walawalali kɛla le Sheikh Saleh Al Sheikh hafizahullahu ta'ala. C'est le Cheikh qui nous fait ce commentaire-là, qui nous fait comprendre mieux la parole qui nous vient du livre du Cheikh al-Cheikh Mohammed Abdel Wahab. Et là, le Cheikh, il continue encore à faire le sharh, Cheikh Saleh al-Cheikh. A ko وقد استشكل عليه وقد استشكل بعض أهل العلم إرادة هذه الآية في هذا الباب، وقال: ما مناسبة هذه الآية لهذا الباب؟ وبما ذكرت لك تتضح المناسبة جليا. O la an badenw, an ka darisu tɛmɛnin na, an karamɔgɔkɛ ye Ala ka kuranna aya belebele fasari wala yɔrɔ min na, muminu minnu bɛ yen, Ala ka jɔ sanumaw, olu batobaga minnu b'u bato la, Ala ye o muminu saniya ka bɔ o batokɛlaw ka bato la. A ko ulaika alladhina yad'un يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا، كان محذورا. O aya min filɛ nin, karamɔgɔkɛ ye walawalali mun k'a la ka tɛmɛ, a ko وقد, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, استشكل بعض أهل العلم, o lɔnna dɔw ye problème ye hakilina faamu na, إرادة, laɲini min bɛ هذه الآية nin aya nin na, في هذا الباب, nin baabu nin kɔnɔ. Dɔw y'a ye k'a fɔ aya nin ani nin baabu nin cɛ, dɔw m'a ye k'a fɔ fɛn ninnu fila bɛ taga ɲɔgɔn fɛ. Mais ale bɛna mun f'u ye? A b'a yira k'a fɔ aya ani baabu, a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. A y'o mun kɛ ka tɛmɛ? وقال ما مناسبة هذه الآية. Ko mun ye o kuma fɔ o k'u kumakan na, jɔyɔrɔ jumɛn bɛ nin aya nin na, لهذا الباب, nin babu in na? Quelle est l'occasion, l'occasion, occasion jumɛn de bɛ yen ni nin aya nin bɛ ko fɔ nin babu nin na? O kosɔn a ka bɛn o tɛ, a bɛ bɛn cogo jumɛn, correspondant, c'est comme est-ce que y a un lien? Ahan, o de lien jumɛn de bɛ nin aya nin ni babu nin cɛla? وبما ذكرت, ani fɛn min ale ye min fɔ e ye, ce qui t'a déjà dit dans le passé, تتضح, ale bɛ lajɛyali kɛ i ye, المناسبة جليا, a bɛ jɔyɔrɔ yira min b'a yira aya nin ani babu nin, o fila bɛnnen don cogoya la min jɛlen don, a dogolen tɛ. وقوله جل وعلا, ala ka kuma na, جل الجليل وعلا, masa belebeleba ani masa min kɔrɔtalen don fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ, a ko أيهم أقرب, a ko jɔn de bɛ ninnu gurupu fila cɛ la min ka surun ka tɛmɛ ala la? ويرجون رحمته, ويرجون رحمته, a tigilamɔgɔw cɛla jɔn de bɛ ala ka hinɛ natabaa ye? ويخافون, ni o bɛ siranna, ويخافون عذابه, n'u bɛ siranna ka ɲɛ ka ɲɛ. Ça, on a détaillé dans le درس précédent. Ceux qui passent par les saints pour avoir leurs besoins, Allah il dit les personnes concernées qui sont les saints, eux-mêmes, ils n'ont pas quelque chose comme intermédiaire entre eux et les seigneurs. Ils n'ont pas posé quelque chose comme intermédiaire pour s'appuyer sur cela pour obtenir leurs besoins. Et ils invoquent Allah sans aucune, n'est pas, intermédiaire. N'est-ce pas? Et les autres, et ils sont trompés en passant par ces personnes-là, pour que Allah leur fasse sa grâce, pas pour eux-mêmes, mais pour le rang, pour la place qui ces saints-là et qui près d'Allah سبحانه وتعالى. Mais ici, Allah, il parle des deux groupes. Les personnes qui n'ont pas associé à Allah سبحانه وتعالى et qui n'ont pas donné à Allah, يعني, ils n'ont pas donné la place à une créature pour s'appuyer sur cette créature pour obtenir leurs besoins. Avec ceux qui se sont appuyés sur eux, Allah pose la question, les deux là, les deux groupes là, qui est plus proche d'Allah parmi eux? Et en réalité, qui espère avoir quoi? La grâce d'Allah, la miséricorde d'Allah, comme on le dit, et qui a la crainte d'Allah, qui craint le châtiment de son Seigneur. Morel, yasoma, جيد. O kɔnɔna na, o faamuna o cogo la. Donc, فيه, le cheikh, il dit فيه, a bɛ nin kɔnɔ, comme avec sura min kɔnɔ, سورة الإسراء, فيه بيان, a bɛ nin aya nin kɔnɔ, بيان, walawalali la. Éclaircissement. Il y a en cela un éclaircissement. بيان لحال خاصة, lihala kɛrɛkɛrɛnin dɔ la, jɔn la lihala, jɔn de ka lihala ni o de bɛ walawala n'o kɛrɛkɛrɛ la, a bɛ fɔ خاصة عباد الله. Ala ka jɔn, Ala ka jɔn jɔnw don, jɔn minnu don, alladhina, a cɛw n'a musow, jama'u, olu ye lakafoli kɛ, bayna al-ibadati, bato cɛla la, wal khawfi, ani siranya na, war raja'i, ani nata la. Fayarjuna rahmatahu, olu bɛ natala Ala ka hinɛ na, u ka nata ye Ala hinɛ anw na, wa Ala an b'i ka hinɛ de fɛ. Wa yakhafuna azabahu, u siranlen don Ala ka ɲangata ɲɛ. Karamɔgɔkɛ ko fahum, o cɛw n'a musow, tawajjahu, olu k'u yɛrɛ ko ɲɛsin, u yɛrɛ dirige, u yɛrɛ orienté, ilayhi, ka taa Ala de fan, Ala ma, wahdahu, seul unique, duna ma siwahu, n'a ma kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. C'est les adorateurs, u siranna Ala kelen de ye, la crainte d'Allah. O sabatila mun de la, u bɛ siran Ala ka ɲangata ye. O y'a sɔrɔ natalen don Ala ka hinɛ na, o ɲɛsinnen don ilayhi, Ala kelen de ma, wahdahu duna ma siwa. Fa anzalu al-khawfa, u ye jiginni kɛ siranya na, o kɔrɔ y'u sɛmɛ siranya kan, n'o ye Ala siranya ye, wal mahabba, ani kanu, wa du'a, ani duwawu weleli, wa raghba, ani nata, wa raja. O fila maana an bɛ jɔ. Ces serviteurs qui sont honorés, Allah subhanahu wa ta'ala a fait les éloges. Pourquoi? Parce que ils n'ont rien associé à Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans leur adoration, ils ont fusionné entre la crainte, n'est-ce pas, et aussi l'amour, et ensuite doigt, et ensuite, comme vous appelez l'espérance, espoir, espoir, barakallahu fikum. Wa raja, anw ko julakan na ko nata, o kosɔn an bɛ jɔ a kan. Arraghbatu wa raja, o fila cɛ farafasiya bɛ yen. Arraja'u, ale de a tɔna nata, a bɛ nata wele faransɛ kan na. Ahan. Ah bon, a y'o ɲɛɲini aw cɛla, anw bɛna an ka fɔ cogo min ma, o ye nata de ye. Parce que l'envie, je ne sais pas si ça vaut. Recherchez encore. Nata. Arraja'u. Ale ye nata min ye, ale bɛ adamaden na ka ban. Ala yɔrɔ. Arijɛnɛ na. Hɛrɛw la. Espoir. C'est l'espoir. Jɛlen. O mun filɛ nin ye, o nata min filɛ nin ye, ale ye asulu ye. Ni ko arraja'u, o de ye asulu ye. Wa raghba, ale ye faru de ye, ale ye bolofara de ka bɔ rajaw la. Rajaw ye fɛn ye, c'est comme tout de suite on demande à Allah k'a y'an don arijɛnɛ kɔnɔ, wa a bɛ fɔ o ma ko arrajaw. Mais arraghba ye jumɛn ye? O ye ka baara kɛ sisan, baara min bɛ an lase o nata sɔrɔli la. O fila bɛ faranfasiya o yɔrɔ de la. Ala sabili misal, N'o ye an dama bɛ ɲɔgɔn cɛla ye. Tu veux dire une femme, o y'i ka nata de ka furu. Mais furu tɛ se ka kɛ f'i bɛ geste dɔ kɛ min bɛ furu ni concrétiser, a bɛ fɔ o de ma arrahba. I ka faamu o kɔnɔna na sisan, o de bɛ a fila différencier. O de b'a to sisan n'i ka nata kɛra arijɛnɛ ye, ni nata kɛra arijɛnɛ ye, arijɛnɛ bɛ fɔ i ye, arijɛnɛ nin bɛ arijɛnɛ na, nin bɛ arijɛnɛ kɔnɔ, i bɛ nin sɔrɔ. O de bɛ kɛ k'i motiver, o de ye arrahba nin ye. Mɔgɔ min b'o arijinɛ kuma fɔ, karisa arijinɛ nɛɛma ye nin ye, arijinɛdenw bɛna nin kɛ, arijinɛdenw bɛna nin sɔrɔ, a bɛ min kiri la, a bɛ fɔ ma at-targhib, a b'i motiver la de. Ni a k'i motiver, a b'i bila la baara de la ka taa mun nɔfɛ? I ka nata n'o ye arijinɛ ye. Et mɔminiw dusukun na, o bɛ nin bɛɛ sɛmɛ Ala kelen de la. Karamɔgɔkɛ ko filahi, Ala kelen de la. Mun kosɔn? Nin fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dusukun ka baara de. A'malul qulub. O bɛ nin bɛɛ lajɛlen sabati filahi jalla wa ala. Masaba masa kɔrɔtalen wahdahu a kelen. Duna ma siwa, n'a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ka kɛ Ala tana ye. Wa hadha nin filɛ nin, huwa tafsiru tawhid, nin de ye Ala kelenbatiya tafsiri. Il y a ici, yan yɔrɔ nin na, leçon ba dɔ bɛ yen. Pour être un croyant sincère, véridique, dans l'adoration, il faut mettre ensemble les trois choses. Pour mettre la différence entre toi et un khariji, ou un soufi, ou un murji. Il faut les trois pour mettre la différence entre toi, le sunnite, salafi, et ces trois groupes qui sont en les extrémistes. Parce que c'est eux, en réalité, on va dire que c'est eux, parce qu'ils vont, chacun d'eux est parti en extrême. Et nous, on rassemble les trois, et c'est ce qui fait de nous les sunnites, les salafis. La première, al-mahabbatu wal-khawfu wal-raja. Il faut fusionner les trois pour être un vrai adorateur. I ka kɛ batokɛla ɲuman ye, i bɛ fɛn saba de fara ɲɔgɔn kan. Yɔrɔ i t'a fɔ farajɛkan na sa. A fɔlɔ, al-mahabba, on définit ça en français comme quoi? L'amour, simplement. Et al-khawfu, o ye jumɛn ye? Hein? La peur. Et troisième, o ye jumɛn ye? Al-raja, l'espoir. Il faut les trois. I b'o bɛɛ lajɛlen sabati dusukun kelen de kɔnɔ ka ɲɛsin Ala kelen de ma. Vous savez quoi moi? Il rassemble tous ces trois-là dans un seul cœur vers ton Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, qui a l'amour d'Allah, que tout, c'est-à-dire, Ala kanu min bɛ dusukun kɔnɔ, o ka bon ni fɛn bɛɛ kanu ye. Al-mahabbatu. Wa i bɛ kanu kɛ fɛn mun na, fɛn wɛrɛ n'o ye Ala ka dan, Ala ka danfɛn minnu bɛ yen, olu ka kanu b'a woloma ni Ala ka kanu de ye. I bɛ nin karisa ka ko la Ala kanu de kɔnɔ, walima n bɛ nin karisa fɛ fana o kelen de kosɔn. A bɛ fɔ al-hubbu fillahi, ka kanu kɛ je t'aime pour Allah, parce que tu aimes Allah. Et si tu n'aimes pas Allah, qu'est-ce que je fais? Je te déteste aussi pour Allah. Ici, on rentre dans al-wala ou al-bara. Et ensuite, al-mahabbatu, a ka kɛ kanu sabatilen ye Ala la tiɲɛ kan. Ka fɛn kanu, ka Ala kanu, n'i ye fɛnw kanu ni Ala kanu ye. O de ye tiɲɛ ye. Ça, c'est o ye point fɔlɔ ye. Point filanan, o de ye ka siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. I bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ, fɛn tɛ yen dɔ bɛ bɔ min na ka bila kɛrɛfɛ, fɛn bɛɛ. I bɛ siran Ala ɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ yen, i bɛ siran Ala ɲɛ. I bɛ siran Ala ɲɛ كأنك تراه, komi i b'a yira. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. O limaniya b'i la حيثما كنت. O Ala ɲɛsiranya bɛ e dusu. I bɛ siran Ala ɲɛ, i bɛ siran ka ɲagata ɲɛ. A bɛ lasirali min kɛ, babagali bɛ siran. O y'a sɔrɔ i natalen don a fɛ a ka hinɛ na. I natalen don a fɛ a ka sɔnni na. I natalen don Ala fɛ a ka fisamantiya la. I b'a deli wa i b'i yɛrɛ masurunya a la. Ni saba fara ɲɔgɔn kan, bato baara sigifɛnba de ye nin saba. Ala kanu ka bonya ni fɛn bɛɛ kanu ye, o ye aw belebeleba ye. Ala kanu ka bonya ka tɛmɛ i fa ni baw kan. Wa mɔgɔ min tɛ olu yɛrɛ pilasi la, kuma tɛ olu ma. Dunuya n'a kɔnɔfɛn bɛɛ, n'o sani wa jama ni wa ka se fɛn tɔw ma, Ala kanu bɛ dusukun na de bɛɛ lajɛlen. Ilan o tumana na sisan, o tumana na sisan, i ka Ala kanu kɛra tiɲɛ ye, a kan bɛ ka concrétiser ni siranya ye. O siranya fana kan bɛ ka concrétiser ni mun ye? Espoir. Kana siran fo k'i jatigɛ ka espoir perdu. I kana espoir garder fo k'i ɲɛ ja. Faut faire attention, parce que quand tu vas en extrême, a man ɲi dɛ. Donc ka espoir garder k'a kɛ إن الله غفور رحيم. Olu b'a ɲagami dɔrɔn k'a sabati Ala de ko إن الله غفور رحيم. Ale fɛ, ale bɛ min kɛra غفور don, a bɛ yafa. O gafuriya min ye, n'o ye jurumu sutura ye kɛ, ale k'i yɛrɛ nɔɔni jurumu na. Ee, Ala bɛ yafa, ee, Ala bɛ yafa. Espérance warala ale la fo ka a kɛra kɔgɔ bɔ. Ni kɔgɔ donna na na, a ka di dɛ, mais ni kɔgɔ warala la, a bɛ kɛ a man di. Olu ka nan kɛ ka kɔgɔ dan tɛmɛ a na. Dɔw fana siranna k'u jatigɛ, jatigɛ warala fo olu yɛrɛ jigi tigɛla Ala ka hinɛ na, olu jigi tigɛla Ala ka sɔnni na. Olu ko komi a sera nin cogo la, an b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ, an ka laban jahanama sigi kɔni, siga t'a la, n bɛ segin a kan. Mais n'a ma ɲa, n'i ma ɲa k'i bɛ jufa sogo dɔ k'i y'a kɛ a tuluma yɔrɔ ye, olu k'o logique ta. Ere tɛ nin si la. Ceux qui sont allés en extrême, il y a un groupe de gens, olu ko e chez eux là, المحبة qui est l'amour d'Allah, cela suffit pour eux. Ils n'ont pas besoin des deux. Les deux autres, c'est-à-dire que ce soit la paix ou la soie, ils disent qu'ils ne font pas l'adoration d'Allah pour ces deux-là. Parce qu'ils atteignent la dimension qui ne les permet pas d'avoir l'espoir pour dire Allah, le Ala arijɛnɛ d'a ma, ou san kisi ka bɔ jahanama ma, parce que ça va des deux, hein, ani fila de bɛ taa. Parce que i bɛ siran jahanama, Ala kana don a la, n'est-ce pas? Là, tu as peur et i bɛ Ala an arijɛnɛ d'a ma. Là, c'est quoi? C'est l'espoir. Et le fait de demander ça à Allah, ça montre que toi là, tu es un homme d'intérêt sans hésiter. Mais s'il y en a sans cela, c'est-à-dire ni alijɛnɛ ko ni jahanama ko tun tɛ yen, e de tun tɛna Ala bato. C'est pour dire toi là, e de bɛ Ala bato nin kɛla dɛ, nata ɲinina de e. Donc e de tɛ bato kɛla ye. Chez eux, l'amour d'Allah seul suffit pour eux comme une base. Ça, c'est les soufis. Chez les soufis, la place pour eux n'est pas pour parler de l'enfer ni du paradis. Ça, c'est dépassé. Chez eux, c'est là qu'on parle de la, on parle de la spiritualité. C'est des dimensions qui sont établies chez eux. Et ils vont vers Allah même. C'est-à-dire que chez eux, il y a l'escalier, il y a une voie vers le Créateur. Son amour chez eux, c'est une voie, c'est un chemin. C'est ça qu'on appelle la spiritualité chez eux. La dimension. Ils évoluent des classes, niveau 1, niveau 2. Ils finissent même, au nous sommes arrivés à l'état où on appelle Al-Fana. Là, c'est le terminus, c'est ça? Là, quand tu arrives là-bas, tu te fonds en Allah, soi-même tu deviens Allah. Chez eux, le paradis, l'enfer, ça c'est pas pour eux. Mais là, chez eux, là, et ils s'appuient sur quoi? C'est la question de l'amour. Chez les sunnites, on fait Allah kanu tenere. Et ka Allah kanu fo ka taa i kɛ Ala dɔ ye. Ka Allah kanu fo yɛrɛ ka taa Ala bɛ don e la. Jusqu'à ce que tu arrives à avoir un état qu'on appelle état d'anestase. Et tu parles. Les gens, les gens te voient en face, tu as la chair humaine. Mais en réalité, ce qui sort de toi, c'est la divinité. C'est comme tu es composé de deux choses. L'aspect de quoi? Humaine et aussi divin. Mais soufi koko mahabbatullahi, sa définition c'est ça. Chez les chrétiens là, c'est pas la même chose qu'ils attribuent à Isa. Et quand on parle d'Isa, c'est une créature. Mais ils vont indiquer, mais cette créature que vous voyez là, ça c'est la chair humaine. Mais il se trouve en lui quoi? C'est lui-même qui est Allah. C'est comme a ka yɛrɛ kɛ de ka farisogo de bange kɛnɛ kan k'a sɔrɔ Ala yɛrɛ tun bɛ yen. O de tun ye Isa ye. Aw ko k'a ye silamɛ ye. Chrétiens ka Isa kelen pe de bila o place la. Ils sont devenus des koufars. Mais chez les soufis là, chaque niveau chez eux là, des dimensions là, a porte dayɛlɛ la segu bɛɛ ye. Olu camanba de olu kɛla nin ye ka ban. Voilà pourquoi il y a certains qui disent La ilaha illa ana subhani. O bɛ La ilaha illallah attribuer olu yɛrɛ de la. O bɛ saniya serifɔ ka na o yɛrɛ de la. Ibrahim Niasse, ale k'o mun répéter ka caya a ka gafew la o ka ca. Wa le frère, il a témoigné la même chose venant de son fils. Qu'est-ce qu'il a dit? Je vais revenir là-dessus. Que man qala ana Allah, ni mɔgɔ min ko ko ale ye Ala de ye, k'o tigilamɔgɔ fa huwa ala al-haqqi, k'o de tiɲɛ de kan. Ka kɔrɔ kɛ li anna Allah ala takallama, a kumana ala lisani, ale nɛgɛ kan. Celui qui affirme que lui est Allah, ce qu'il a dit est une vérité. Parce que quoi? C'est sa langue. Chez eux, c'est ça là qui est la définition de l'amour. Et c'est la base chez eux. Tout ce qui est le monde soufi, ça se traduit avec ça. Et ceux-là, il ne faut pas te mettre au même niveau que ceux-là. Maintenant, deuxième groupe, Al-Khawfu, Sranya. Olu ka sranya dɔrɔn ta. Les versets des menaces, question de l'enfer, châtiment d'Allah, la colère d'Allah, les sentences. Et ils ont pris seulement des partis comme ça pour faire de leur religion. Chez eux, c'est les menaces seulement. Chez eux, il n'y a pas espoir. Tu fais ça, tu es mécréant, tu rentres en enfer. Il est le Jahannama comme et tu demeures éternellement. Avec des péchés qui ne sont même pas définis selon le Coran et la Sunna. Donc les Khawarij, c'est eux qui ont choisi la partie. Chez les Khawarij, Jahannama de Daïrela, la porte de l'enfer est tout près d'eux. Ils ramassent toujours les gens et jettent dedans. Et il y a certains de nos prédicateurs, je peux même dire, dans la prédication, c'est ce qui est beaucoup chez nous. Tu as trompé ta femme, wallahi, tu vas rentrer une jahannama kɔnɔ. I ka marché nin kɛ, wallahi, kafiri bɛ jahannama kɔnɔ. Il est là, il dit, tu vas rentrer, il dit, wallahi, jusqu'à jure par Allah que tu vas rentrer. Il n'y a pas question de pour dire que la personne, ce qui a mis que ça mérite cela. Oui. Et la personne est تحت مشيئة الله, Jésus va dire, Jésus s'est comprimé, certes, il va rentrer. Et il est tout, il est tout. Donc, l'expression là, le fait de mettre des gens comme ça, là, ko kafiriya 1, ko don tasuma kɔnɔ 2, ko se bɔ 3, o wajulukɛla minnu bɛ yen, olu ka الخوف ka débordement kɛ a la. Juste, an n'u tora, on est resté dans ça. Qu'est-ce qu'on a retenu de certains? On leur parle comme ça, mais vous rendez des choses qui ne sont pas واجب, c'est-à-dire les choses qui sont sunna, et vous rendez ça واجب. Les grands péchés qui ne font pas sortir l'homme de l'islam, vous faites sortir des gens de l'islam, n'est-ce pas, avec ces choses-là. Au cas où au karamɔgɔkɛ farafin, quand tu veux parler devant le noir là, africain, ce qui est sunna là, faut lui faire croire que c'est واجب. Et ce qui ne fait pas sortir l'homme de l'islam là, il faut lui dire que ça fait sortir. Parce que c'est des gens là. Si tu dis à, quand tu parles à un Africain là, faut pas il va arriver à Union Security là. Faut pas t'arrêter à côté de Fitisakel. C'est-à-dire qu'il faut commencer à le bloquer depuis d'autres. C'est-à-dire qu'il faut anticiper. Parce que l'Africain là, il est petit. Quand tu rentres, c'est là, il comprend. Quand mais tu rentres moins facile, tu ne prends pas au sérieux. Mais ils ont exagéré. Qui vous a parlé de ça? Africain, qui vous a parlé de ça? On parle des problèmes. Même il y en a pour parler de la question de jeûne, pour celui qui a mangé étant dans le jeûne, sans le savoir, par l'oubli. Le jeûne est valable encore bien c'est gratuit. C'est valable. Et on nous ça. Quand il faut ni kan fɔ farafin na bɛ dumuni kɛ lon bɛɛ u b'a fɔ k'a ɲinɛna. Mais tu vas cacher la miséricorde d'Allah, le bienfait d'Allah à tes serviteurs, pour quelle preuve que ta fille est farafin? La question concerne les croyants. Que la personne soit farafin, qu'il soit européen, qu'il soit n'importe qui. Mais tout se passe d'abord à la base, d'abord c'est le cœur. On peut ne même pas manger pendant que le jeûne n'est pas valable. Là, on peut ne même pas manger pendant que le jeûne n'est pas valable. Ou bien pendant que c'est-à-dire le jeûne est là, tu n'as pas à rembourser. Mais la cause, c'est-à-dire la cause, raison pour laquelle, c'est-à-dire sun sariyali i tɛna o sɔrɔ, laɲini sɔrɔ. O bɛ se ka kɛ fana. Et là, dɔw kɛra o wajululaw de ye, o de ka ca. Voilà pourquoi chez nous, quand tu prêches de façon, c'est-à-dire dans la méthodologie des خوارج, dans les prêches, tu es apprécié. Mais celui qui ne prêche pas comme les خوارج, on dit que c'est un peureux. Voilà pourquoi ceux qui se font garçons là, ils aiment s'attaquer contre le pouvoir parce que c'est le côté du combat. On peut parler de prison, arrestation. Là, on dit, eh, an ka imam cɛ farin de dɛ, a bɛ kasa de fɔ, a bɛ wulibali de fɔ, ko ko lɛkɛsɛ. Et lui, il se sent ambiancé par des ignorants, pourtant il est en train de vivre la vie des خوارج. Il est dans l'égarement, il est dans le faux. Mais quand toi tu viens dire non, le respect des gouverneurs, et tu rentres dans les hadiths, ces mêmes fidèles-là, ceux qui ont, ils vont dire que tu vois, ni si c'était nos karamɔgɔcɛ Foulane, Dini Bolana, l'homme là, il parle, on comprend rien, il comprend rien, lui là, il ne comprend pas. Il faut dire que anya, il faut dire anya gâté. Ah, bon, et ces gens-là, Voilà pourquoi les Khawarij, quand ils sont en face de ces gars-là, c'est facile à les manipuler. Il suffit qu'ils présentent des choses. Voici le président, il fait ça. Voici le gouverneur, il fait ça. En réalité, ce n'est pas permis. Ils présentent le problème, mais en même temps, c'est eux-mêmes qui vont s'engager pour trouver une solution. Des fois, les États, que ce soit même les États musulmans, n'est-ce pas, ils font des choses qui sont à qui sont interdites, c'est des problèmes. Donc nous, là, on était prévenus par l'envoyé d'Allah de la venue de ces gens-là, de tout ce qu'ils vont faire. Mais lui, après avoir, quand il a mentionné ces problèmes-là, quand il a parlé de la maladie-là, c'est lui-même qui nous a donné quoi? Des remèdes. Mais les Khawarij, ils trouvent que non, ce que Rassoul nous a donné là, avec la réalité là, cette époque-là, ça ne suffit pas, ça ne peut pas. Il faut que nous-mêmes là, on se lève pour gâter. Ça, on a fait gâter, ça a été à quelle aboulie. Et l'idéologie des Khawarij et les bases d'adoration, c'est seulement que des menaces. Ça, ça fait le deuxième groupe. Troisième groupe, la base chez eux, les gens, olu ye jumɛn ye? Al-Murji'a, est-ce voici des Ala ka hinɛ ka bon. Chez eux là, péché là, il n'y a même pas mal, dormi foyi t'a la. Quelque chose que tu vas faire là, et Ala ka hinɛ ka bon. Ala ka hinɛ ka bon. Chez eux, Ala ka hinɛ, la miséricorde d'Allah, la grâce d'Allah, tout ce qui est la grâce d'Allah, le bienfait d'Allah, hein? Et ils viennent sans avec ça seulement. Rasul alayhi salam, quand il avait Abu Dhar dans sa communauté, quiconque, mɔgɔ mɔgɔ sala a ka communauté nin kɔnɔ, n'a sala ni tawhidi ye, hali n'a bɛ hali n'a kɛra bɛ ɲɛmɔgɔya kɛ, espoir dila ma non? Espoir ma d'a tigi ma. Hein? O hadisa minnu bɛ yen. Il y a un hadith où ça a été dit, si jamais n'aw tun ma kɛ k'a bɛ jurumu kɛ, Ala tun bɛ aw bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jurumu kɛ, o bɛ Ala deli, Ala bɛ yafa o ma. O bɛ taa o de ta sisan. Il faut vivre dans le péché. Sinon la vie tun tɛ jurumu kɛ, tun bɛ bɔ yen. Voici la vie, c'est clair. C'est chez eux. Voilà pourquoi il y a une salat qu'on appelle as-salat, salat al-tasbih. Ah, qui a trop fait ça. Rasulullah alayhi salatu wassalam, il s'est adressé à kumana a bɛnɔkɛ fɛ Abbas. Nin seli nin, a y'a kɛ don o don siɲɛ kelen, walima semaine, walima kalo, san, walima i sigi kɔnɔ siɲɛ kelen. N'i ka seli nin kɛ, i jurumu fitinin a belebele bɛɛ bɛ yafa. I ka min lawuli kama, i ma min lawuli kama, bɛɛ bɛ yafa. Il y a pas de jurumu qui, c'est-à-dire péché tɛ yen min bɛ to i kan. I ka lawuli kama o, i ka i ma lawuli kama o, i ka jurumuba kɛ o, i yɛrɛ ma min kɛ fɔlɔ déjà. O kosɔn dɔw b'a fɔ ko seli nin ni ka kɛ ka ban, c'est fini. Garantie totale, sécurité totale. Voilà pourquoi nos savants disent que ça, là, à nous quel cas, comme à ça, ça contredit la façon même de faire la solat, contredit la solat qui est reconnue avec les hadiths qui sont al-mutawatira. Et ensuite, même la solat al-farida, qui est farida, le mérite pour celui qui fait la solat al-farida, Rasul a parlé des mérites entre les deux, l'intervalle qui est entre les salawats, ainsi que même le mois de Ramadan, entre les Douma et Douma. Tous ces mérites ont été donnés, mais ça a été conditionné pour qui? Pour celui qui va s'écarter des grands péchés. Et maintenant, les péchés mineurs, vous ne voyez pas. Mais ni seli nin kɛra belebele ni fitinin bɛɛ bɛ yafa. Hali n'i y'a k'i si kɔnɔ siɲɛ kelen, a b'a marche, ça marche. B'o de ko k'ale ka caman kɛ. Bon, ni i bɛ taga la, ni m'i yɛrɛ kɔlɔsi murujiw fɛ, i sutigiw bɛ ni ɲɔgɔn si bɔ ka d'i ma, a ɲɔgɔnna caman ka espoir d'i ma sisan. Et ça va faire que i de bɛna fɔ ko déjà Yafa kɛla i ye ka ban seli nin kɔfɛ, tout ce que i bɛna min kɛ déjà, a bɛɛ banna. Ici, c'est animé avec quoi? Ici, avec l'espoir. Et c'est incertain que mɔgɔ bɛ nin espoir façon garder. Maintenant, un sunnite, un salafi, un mu'min, ale de bɛ nin saba jamu. Ala kanu kuranɛ k'a fɔ cogo min na, k'a siran Ala ɲɛ, a nana kuranɛ ni hadisa la cogo min na, wa a bɛ nata fana, a tɛ déborder komi bida mɔgɔ mun tagala en extrême. Ça va? Il y a une question, hein? On a les soufis, an k'o sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na? Olu ka tɔgɔ la al-mahabba, olu b'o de kan. Olu tɛ arijinɛ ko la, olu bɛ jahanama ko la. Olu ko jahanama ni arijinɛ, n'i y'o ye ko e bɛ ka siran Ala ɲɛ, yanni ka siran jahanama ɲɛ, Ala kana n don jahanama na, n'o tun tɛ, i tɛ Ala bato. Wa fana i b'a la ko Ala sɔn arijinɛ na, e ye nataba de ye. Olu t'o fɛ, olu bɛ Ala yɛrɛ de fɛ. U bɛ Ala ka sabaw mankutu. U bɛ mun kɛ? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Sabaw bɛ wuli, Ala y'o mankutu kuranɛ kɔnɔ. U b'u kɛrɛw kɔrɔta ka b'u ka dilanw na, u bɛ wuli ka Ala deli kɛ. U bɛ mun na lihala fila ni ɲɔgɔn cɛ? Khawfan wa tama'a. U sirannen don un côté, o natalen don d'un autre côté. Et c'est ce rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah hasana. Qu'est-ce qu'on ne veut pas? Allah. Olu ko non, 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 ko ça, ko original tɛ, k'olu ta ye original de, Ala kan mun bɛ wasa kɛ arijinɛ, k'olu mako t'o la. Voilà pourquoi les soufis, quand ils remarquent, il est difficile d'entendre dans les prêches qui parlent de l'enfer et du paradis. Ils ne font que parler d'un homme inconnu. Ala jɔn dɔ, toujours c'est Ala jɔn dɔ, on ne sait même pas d'où il vient. Un fait inconnu toujours, ça commence par là. C'est-à-dire, et les feuilletons là, ça sort, on ne sait même pas qui est acteur, acteur là même, on ne sait même pas, il est origine d'où. Toujours un fait, Ala jɔn dɔ, Ala jɔn dɔ. On ne sait même pas d'où il vient. On ne connaît même pas l'origine de ce qu'il fait. Mais quand on parle des Sahaba, on sait qui sont les Sahaba. Les hadiths parlent des Sahaba. N'aw taara sufu ka wajiri kɔrɔti na foyi mɛ fo ko Ala ɲɛsiran jɔn dɔ lon dɔ la, a bɔla, a tagala sanni kɛ, a taala feere kɛ, a sera kɔlɔnda la, a ka Ala wele, a ka Ala wele kɛ, ka Ala wele kɛ. Mais sisan mɔgɔw da wagalen b'a la dɔrɔn. Quand les soufis parlent que tu es un sounni, que tu es en bonne santé là, hein, ça les fait rire pourtant, et là, ça les fait mal. Hein. Ils prennent ça au sérieux. Ils prennent, c'est des khurafat, c'est ça qu'on appelle khurafat. C'est des paroles qui ne marchent même pas avec la révélation, ni avec la raison. Comment on peut pas te dire qu'il y avait un saint? Parce que toujours il te dit que c'est toujours un saint. Ala siran jɔn dɔ, a n'a ka kalandenw ko Ala ye mɛlɛkɛ bila k'a ci ka na kalanden dɔ ɲɛ minɛ. Le chef en question, l'ordre d'Allah est venu. L'ange de la mort a été envoyé par Allah. Ka na mun kɛ? Ah, ayiwa, un des élèves du chef. Que le chef a dit, a ko mɛlɛkɛ ma, an min ni bɔ mɛlɛkɛ ye, k'a ko ni kana bɔ. Et quand c'est comme ça, les gars, ils crient belebele, eh waliyu, waliyu tun bɛ ko a ko, eh mɛlɛkɛ, kana n ka kalanden nin ta dɛ. Ko mɛlɛkɛ k'a tolo gɛlɛya, k'a jagoya ka kalanden nin ta. A bɛ taa n'a ye sanfɛ. O seku wulila, bisi a bɛ se sankolo sanfɛ. Seku wulila ka taa jɔ ani san cɛla la. Ko n ko i ma, i kana bɔ, i ka bɔ. Je te dis, faut pas tu vas faire. Et i k'i tolo ci ka kɛ. Ko d'ailleurs même là, ne y'a kalanden yɛrɛ kelen di. Ale min N tɛ dan o ma dɛ, i ka ni fɛn fɛn bɔ bi, n b'a bɛɛ la seriba fari, a m'a bɛɛ seriba tigiw ma. Ko segu ka ni bɛɛ serikɔ ni segu kelen kelen bɛɛ ma. Mɛlɛkɛ bɔla, a bolo bɔla, foyi tɛ yen. K'a tagala se Ala ma, ko Ala ko kabako kɛlɛ na bi dɛ. U m'a faamu dɛ, u m'a faamu dɛ. Ko Ala ko e ye ne bila ci la min na, i ka jɔn dɔ ye ne bali o ci la. Wa i ye n bila mɔgɔw, n ka mɔgɔ fɛn fɛn ni bɔ bi, a y'a bɛɛ lajɛlen ni minɛ na ka serifatigiw la. Ko Ala ko mɛ k'i ma dɔn ko ne ka jɔn dɔw bɛ yen wa? K'i ma dɔn n ka jɔn dɔw bɛ yen, n'olu ko min ni Ala b'o de kan. Inna lillahi ibada idha aradu arada. K'i ka dɔn jɔn dɔ bɛ Ala fɛ yen, n'olu ko min Ala bɛ tugu o de nɔfɛ. C'est Ala, c'est Ala de bɛ tugu ka l'ordre nɔfɛ. Mais imagine-toi, toi tu écoutes ça, tu es là, tu vois que mais, même Claude Petit te joue, même Jet Li te joue, Jet Li te joue. Tous les prêches sont basés sur ça. Mais ce qui était même Missalo les Irima. Ala espérance jɔn dɔ ka cɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye, ka muso kɛ cɛ ye. Han? A n'a ka ɲɛgɛnɛ kɛ, nɔnɔ de bɛ bɔ. Ça n'est pas ça. Ils ont eu des walis, des saints d'après eux, qui se promenaient nus. C'était un wali. Et il y en a qui fait serment, quand le Koutouba est à Djoulakolo, on peut pas publier, d'après eux, c'est une preuve pour montrer que c'était des saints. Et il y en a même qui marchaient, avec Dominique poubelle là, mais c'est des saints. Mais quand tu dis même chose, Tablier et Soufia, quand tu dis c'est la même chose, c'est comme si tu es en train de. C'est du soufisme. Même les chefs, quand les gens mal comme cela, tu vois les enfants des il y avait une Allah est femme. Tu vois, quand tu es soumis, c'est normal. Mais quand tu n'es pas soumis, wallah, ce n'est pas normal. Non. Allah est femme. Je pense que ça va. Hein? Donc nous, nous ne sommes pas des soufis pour cette raison. Nous ne sommes pas des khawarij pour cette raison. Et nous ne sommes pas aussi des moudis. On peut continuer à la canne. Moussa, tu vas, ça va? Ça va un peu. Alors, barakallahu fik. طيب. قال تعالى قال تعالى ألا فقرت له وقوله ألا كما نقول وإذ قال إبراهيم وما من إبراهيم كي كنت لأبيه أيرا ولفama وقومه أنا كمه son peuple. إنني أقول لي إبراهيم براء نتجلب مما كبصل لا تعبدون أو من إلا إن فني أكلا نبي مسجد الذي فطرني من الدم فإنه إكادو أم مسجد نتا سيغسالة سيهدي أبينا مكاندا نالي على قبة بي أو يسموات. Il arrive parfois que certains d'entre nous abandonnent le tawhid. Pourquoi? Parce que si je fais d'une manière, les parents vont m'abandonner. Comment je vais faire pour réussir dans ma vie? Et c'est ça qui est le problème de certains. Et je peux même dire, la majorité des gens qui se trouvent avec nous souvent. Ou ça, ce que tu dis là, c'est vrai, hein? On doit suivre le tawhid comme il le faut. Mais si les parents ne sont pas pour, et si on a fait d'une manière au stade, en cas de cas là, tu deviens en ténèbres. On sera seul. Donc, quelque part, il faut savoir faire les choses au stade. Il faut savoir faire les choses. Hein? Ibrahim, alayhi salam, il s'est désavoué totalement. Il a mis sa conscience tout entier, n'est-ce pas, A ka bila jɔn de la? Ala. Ko il a confirmé fa innahu sayahdin. Sans doute, siga t'a la. I yɛrɛ kalifa Ala la, kana siga fitinin don a la. Wallahi n bɛ kale Ala la, n ko i kɛlɛbaga de kɔ bɛ tigɛ a la, i juguyabaga de kɔ bɛ tigɛ a la. E kana siran sa. Ee, i miiri min kɛra, o ka gɛlɛn ka tɛmɛ min bɛ sen na o. I danna Ala bolo, fɛn min ye e ye, i farikolo filɛ, i cogo filɛ, i lahala filɛ, i ka organew filɛ, i ka sunɔgɔ, i ka wuli, i ka nanakili filɛ, min kɛra o ka bon ka tɛmɛ min tora. Parents bɛna mun kɛ yen? Olu yɛrɛ bɛ o yɛrɛ ɲini na. E bɛna ban olu ka menace fitinin fitinin, a to yen. I b'a fɔ k'i yɛrɛ kɛ wahabiya ye, i ka muso furu bɛna se, i b'i yɛrɛ kɛ wahabiya ye, i ma ban bɛɛ la wa? Ni bana k'i minɛ, i bɛ na ye, i b'i yɛrɛ kɛ wahabiya ye wa? An bɛna ye, an bɛna ye, on attend le jour là, i bɛna kɛ problème na, tu vas voir. Ibrahim s'est désavoué, donc il faut faire la même chose. Et il y a un problème aussi, il faut faire attention. Soit i b'i ka confiance bila Ala la, ni tiɲɛ ye, Ala b'i mako dilan, mais n'i y'a kɛ sigasiga la, Ala tɛ sigasiga mɔgɔ fɛ dɛ. Fali yɔrɔ faamu. Ni ka kɛ filan filan na, tɛna marcher. Han, Allah, avec le doute, ça ne marche pas. C'est avec la certitude que ça marche. Il y a certains, ils mettent réserve. Wa mina nas, Ala ko a bɛ mɔgɔw cɛla, man ya'budullah, mɔgɔ min bɛ Ala bato ala farfi, un côté. Il est réservé quoi. Et a b'a Ala bato en cas de cas, il est réservé. Un côté. Quand c'est une manière, lui change. C'est-à-dire, lui, il est comme quelqu'un qui est connecté si, c'est pas si fil de courant là. Il y a des lignes, quand c'est faible, avec, bon, avec la ligne là. Donc, ça c'est l'hypocrite. Allez, nafilienne. Donc, ici, là, Ibrahim alayhi salam, a ma il faut quand même le korochi. Parce que souvent, il y en a qui disent que si c'est une manière, les parents. C'est un problème. Beaucoup de fois, les gens nous posent la question, on leur dit la position claire. Wow, ça c'est vrai, mais après tout, c'est les parents, en cas de cas, est-ce que... Pourquoi tu m'as posé la question? Pourquoi tu m'as posé la question? Si c'était ça, il fallait rester avec tes parents là-bas. Non, ça, ce que tu dis, c'est vrai, mais après tout, c'est les parents. Ce qu'ils font comme des sacrifices là, c'est pas bon. Mais après tout, c'est les parents, comment on peut faire? Pour ça, on peut partir, même si on n'a pas de même, on ne partage pas même akida, on peut venir seulement pour activer des acte de présence sociale. Quel acte de présence? Acte de présence politique. Il fait barreau normal, original. C'est eux pour les combattre et les interpeller. Et toi qui es, il est de sécurité qu'on a, et eux aussi, c'est pour leur donner une leçon. Pas un boycott là, avec mon activité, va demander la somme. Et les Toumador, surtout vous, quand tu remarques là, à part aussi les Aouna, c'est samedi. Dans la famille là, on vous combat, mais quelque part, quand il y a la question des dîmes, les trucs sérieux là, c'est vous d'abord qu'on vous informe. On dit que au sein de ma famille, Amalon, Abakar, Abakar, eh, karamɔgɔ de dɛ. I yɛrɛ kelen bɛ bɔ i la dɛ, karamɔgɔ ko bɛ fa ka i bila ɲɛfɛ. Karamɔgɔ de dɛ, karamɔgɔ a kalanna dɛ, faso bɛ fa ka i ta bi ka bila ko dɔ la. Maintenant n'olu ko ka ko dɔ sigi, karamɔgɔw nana, Abakar ye an ka famille karamɔgɔ ye, lui de absent. O fɛ dɔgɔyaman tɛ yen ka min fara, dɔgɔyaman tɛ yen. C'est karamɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na babaya suguya la. I ne min ye baba dencɛ ye, i ne ye karamɔgɔ ye, i ne k'i ban ka na babaya saraka bɔ la, e cɛ i kudera baba dɛ. Ah, la fitinin nin, walahi an bɛna minɛ. Déjà kɛlɛ min bɛ taa kɔrɔ, mais i b'a sɔn minɛ de. Dɔ b'a ah oustaz, il veut faire comme tu l'as dit là, ah celle de l'officier. I bɛ siran na min ɲɛ, fo laisser, tɛ se ka foyi k'i la walahi. En condition, in kunta mu'minan, ça c'est conditionnel. Ah, n'i tɛ mumini ye, i de bɛ filan filan na dɔrɔn wɔ min, o bɛ jeni. Naam. Tafadhal. Naam. Naam. Ayi, mɔgɔ ma mɔgɔ wele nana o. Quand tu t'assois au bout là-bas, hé, hé, karamɔgɔkɛ, ta place n'est pas là-bas, hein. I place bɛ yan de. I sigi golo kan, i sigi dɛbɛ kan. On va commencer sisan ka à la manière, c'est-à-dire foutaisement quoi. Duwawu kɛ, duwawu kɛ. Quand tu fais duwawu, toi aussi, i ɲɛ kumunen don. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Toi, tu as coupé, non? Souvent, dɔw yɛrɛ bolo wulitɔ n'i yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ gifler n'a bolo ye. Parce que Fatiha i nana i est venu chercher quoi là? C'est là, et juste, o tɛ tulon o ta nin na dɛ. I sɔnna i ma sɔn, ils vont faire couper. Ou bien il y a quelque chose que je ne n t'a faamu hali sini. Quand ils font droit pour les morts là, hein, kaburu so kaburu sanfɛ nin, o b'o bolo kɛ ten. Je sais pas si vous remarquez. Hein? Quand droit concerne les morts là, ils renversent, o bɛ bolo renverser ka bɔn dugu ma. Ni balo mɔgɔ mun bɛ balo la nin, o b'o bolo yɛlɛma sisan k'a ɲɛsin o yɛrɛ ma. Vous n'avez pas fait cette remarque là? Hein? Ah, ça n'a qu'à descendre dedans dans l'eau. Bon, quand tu as eu toi là, les gestes comme ça là, dɔw minɛ sababu de. Voilà pourquoi il y a certains quand ils n'u tilala ka duwawu kɛ, ils crachent dans leurs mains, u b'u daji tutu o tɛgɛ kɔnɔ, u b'o yɛrɛ frotter, o dɔrɔn b'a yɛrɛ pomader la de. Et puis souvent il est assis à côté de toi, il a fait tout tout tout. Il a tout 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 tout. Et puis il s'est frotté bien avec ça. Et puis il finit. Ah bolo jiri. Hali ni sunna tɛ e yɛrɛ nin filɛ, i daji nɔgɔ filɛ ne ka ye. O bi ka gosi i golo kan. I bɛ na ne bolo minɛ ko ne y'i tɛgɛ don o la e hali ni corona yɛrɛ tɛ yen, virus ko tɛ yen, ne tɛ n bolo da la. Diinɛ jumɛn bɛ nin ye? I n'a fɛ kawusara ka bisimila bila ɲɛfɛ. O bɛ yana e de essaie de dire non que non a bɛ min kɛla a tɛ bɛn parce que a ka teri a y'a respecté n'a ko inna a'tainaka al-kawthara a y'a respecté parce que chez eux là il dit inna a'tainaka al-kawthara a y'a fɔ ka bisimila bila ɲɛfɛ. C'est comme si c'est raccourci, c'est pas comment ils font. Quelques minutes au banna, faut envoyer encore. B'o kɛ k'o bila kɛrɛfɛ, il faut envoyer encore. Ka toi même, même si tu es un bidamo, que tu veux respecter bida dans bida là, tu essayes là, au moment qu'il est de banque là, ils ont fini les 10. Tu ne peux pas les rattraper. A ɲɛnama tɛ dans tous les sens, a ɲɛnama tɛ. A ɲɛnama tɛ, wallahi. Bida mɔgɔ bɛ diinɛ lagosi ten. O bɛ miiri ko ko non, je ne vais pas m'associer, ils vont te menacer. O puis souvent toi aussi tu dis, ah, je vais faire comment, je vais passer avec eux. Ibrahim alayhi salam n'a jamais accepté ça. Donc il ne faut pas accepter ça. S'ils sont dans le faux, il faut les boycotter. Si tu as la capacité d'aller les faire la da'wa, sois aller le faire. Et tu regardes la masla et la mafsada. Ta présence, si ça t'apporte plus du bien, va les faire la da'wa. Mais si cela sera la cause, quand d'autres cas finissent, il faut t'écarter de là. Allah ka yafa. Ibrahim alayhi salam, ala ko a ka min kɛ nin, an ya kuma laɲini fila bɛna dafa. Hali n'an yɛrɛ tun ma nin bɛɛ fɔ, mais ni ka misaliw de di. Ala ko waja'alaha kalimatan. Ibrahima ka min fɔ nin, a ka position nin, kalima nin, k'a y'a kɛ k'a bila. Baaqiya, fɛn min bɛna to k'a minɛ ale la fo ka taa diɲɛ datugu, a bɛ kɛ tiɲɛ dɔ ye min bɛ to fi akilihi a kɔ la. Toute personne qui mɔgɔ mɔgɔ bɛna tɛmɛ tawhidi fɛ i ka sira kelen nin, o de ye nin ye. A k'aw kɛ mun kosɔn? La'allahum yarji'un. En cas de même situation, i bɛna Ibrahima ta filɛ, i bɛna ladege a la. En cas n'i bɛ fɛ ka bin jigan kɔnɔ, i b'a dɔn n fakɔrɔba tawhidi ɲɛmɔgɔba a ka ni ɲɔgɔnna dɔ traversé a n'a ka mɔgɔw cɛ min tun ka gɛlɛn ka tɛmɛ ne ta kan, ne yɛrɛ latele sira kan, n tɛ bin jigan kɔnɔ. A labanna a diyara Ibrahima la wa walima goyala la. Ceux qui ont combattu Ibrahim parmi eux, a jɔn tɔgɔ bɛ di muso dɔ den ma. Ceux qui ont combattu Ibrahim, c'était des hommes. Mais parmi eux, il y a qui parmi eux qu'on donne son nom à quelqu'un qui soit un modèle? Ibrahim, son nom avait répété. Hata mɔgɔ dɔ n'u b'a tɔgɔ la ko Abraham, o tɛ? C'est que il a réussi. Tu veux réussir, i fana bɛ tɛmɛ o sira kelen fɛ. Ala k'a fa kasi. Idan seko bɛna taa ni détail ye sisan. Adana adana. Alhamdulillah, ne badenw, Ibrahima alayhi salam an fakɛ de don. Faya min bɛ an ni Ibrahima cɛ, o bɛ sɔrɔ diinɛ de kɔnɔ. O cogo kelen na, faya min bɛ an ni Adama cɛ, o ye an yɛrɛ danni yɛrɛ de ye. An ka asulu minɛna Adama de la. An minnu ye silamɛ ye, minnu tɛ silamɛ ye, an bɛɛ ye adamaden ye. A y'an fa ye. Ibrahima ye an fa ye k'a kɔrɔ kɛ n'an kɛra tawhiditigi ye, anw de ka kan ni Ibrahima ye, sabula anw fa de don, k'a kɔrɔ kɛ tawhidi sira kama, kɔlabatoli kama. O kosɔn minnu bɛ ko bɛ dawa kɛla ko les DDR, olu ko ko an n'u ni kerecɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ibrahima de la. O de b'a to olu ni kerecɛnw ka fɔɲɔgɔnya tɛ kɛ kɛlɛ ko la, juguya tɛ yen. Olu yɛrɛ ka dawa laɲinina, silamɛw y'a faamu ko kerecɛn ni silamɛ cɛ problème tɛ yen, juguya tɛ yen. Donc sabula an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ibrahima na, a ɲɔgɔn nkalon tɛ yen, kuranna ka nkalon tigɛya. Wallahi, c'est là, ils sont égarés. Le niveau d'égarement là. Mais quand tu vois aussi, ils n'ont pas débuté minimum l'homme fitini yɛrɛ kan quoi. Ils se sont levés dans l'ignorance et puis ils vont continuer là, ignorance de kɔnɔ. Donc o bɛ kuma dɔ fɔ k'i b'a gravité ye, tu vois bien que l'ignorance est trop, a fanga ka bon fɛ. N b'a dɔn i bɛ yɔrɔ kɔlɔsi. Wallahi, seulement o sera ka réseau ta ka se ka mɔgɔw ka laɲini tolonkɛ sira fɛ, les tapages, o sera ka o yɔrɔ réussi ka mɔgɔw la nata o la. Mais o bɛ min tiɲɛ, o de ka bon, o de ka ca ka tɛmɛ o b'a ɲini ko bɛ min ka dilan. Hali bi Ala k'o réformer. Ala ka mun de fɔ? Lorsque les juifs et les chrétiens et les mushrikun, o ye Ibrahima kɛ u bɛɛ lajɛlen fa ye. E t'o ma kɛ wa? Jotigiw k'olu bɛ min na ni ko fakɔrɔ ka sira don. An b'a yɛrɛ dɔn k'an fa Ibrahima ye. Juifs ko an fa ye Ibrahima ye. Chrétiens ko an fa ye Ibrahima ye. Anw ni Ibrahima don, Ibrahima ni anw don. Ala ko kuranɛ na de. A ko Ibrahima ma kɛ ni mun? Ma kana Ibrahimu fɔlɔ yahudiyan. Ala y'o jaabi, Ibrahima ma kɛ yahudi ye dɛ. A ma kɛ mun ye o kɔfɛ? Wala a ma kɛ nasara ye dɛ. Ani tuguni a sabanan, d'abord a kɛra juma de ye, sabula farankafo bɛ nana laban de la. A kɛra jɔn de ye Ibrahima hakika la? Kana a kɛra Hanifa, o kɔrɔ ye tawhiditigi de tun don. A ye fura bɛɛ labatoli to yen, ko y'a siri k'a fili tasuma na. Tɔɔrɔya min y'a minɛ, a banna ka mɔgɔw la n'o a y'a filɛ nin ye, n'a y'i sɔn Ala kelen na, Ala kelen b'a ci. Ala ko a kɛra tawhiditigi de ye, wa a kɛra ka lakan. Mun de tun don? Silamɛ de tun don. Wa ma kana minal mushrikin, a ma kɛ ka bɔ farankafo la. Ala k'o jaabi. Aw bɛna teriba na ko non, ko yahudiyaw ni aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ibrahima na. A bɛ Ibrahima jɛ na. C'est vous parlez de IB. C'est pas Ibrahim. A bɛ IB de ma. Anw ka Ibrahima tɛ dɛ. Ala ko mɔgɔ min ka kan ni Ibrahima ye, ko mɔgɔ min tugula ni nabi ɲuman min kɔ, n'o ye Muhamadu ye, k'olu de ka kan ni Ibrahima ye. Anw de tɛ wa? Anw ka mɔgɔ don. Hatta yahudiw tun bɛ fɛti min kɛ, ko Ala ye lawasa min kɛ yaani banisiralakaw ye, Musa n'a ka mɔgɔw ye, Firawuna ka mɔgɔw sanfɛ, n'o ye Asura ye, ni Ala kelen nana sɔrɔ o ko bɛ Madina kɔnɔ jufuw bolo. Jufuw y'o kɛ mun ye? K'o jira olu ko hɛrɛ de jira la, barikada de jira la, sabula Ala ye nin lawasa kɛ jɔn ye? Musa ye, a n'a ka mɔgɔ Firawuna kan. Ala kelen ye mun f'u ye? Nahnu, kɔrɔ ni Musa ko ye tiɲɛ ye aw bolo o cogo la, nahnu awla wa ahaqu bi Musa. Anw de ka kan, Musa ni anw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ aw kan. A tɛ Musa fɛ o. Est ce que u sɔnna Musa la? Ma sɔn a ma. Après avoir étudié toutes ces choses-là, Est-ce que toi, tu vas venir dire non, nous les musulmans et les chrétiens, on se retrouve tous comme une abena yɛrɛ sɔrɔ Ibrahim na alayhi salam. Les gens qui sont des mushrikoun à la base, Ibrahim k'a ka ɲɛnamaya kɛ tawhidi kan à la base, i bɛna fɔ ko nin bɛɛ fa ye cɛ kelen ye. Donc tɔɲɔ de dɛ, Ala ka jabili kɔfɛ, Ala ka yafa a ma. Est-ce que question bɛ yen? Non. Non. Uh-huh. Qu'est-ce qui ne va pas de tout ce qu'on a dit là? À commencer les trois choses qu'on a dit. Kana se Ibrahima ka tigɛli cogoya la, n'a y'i tugu Ala kelen bato la, n'o kɛra tiɲɛ ye, kana datugu fɛn na min bɛ kɛ Ibrahima yɛrɛ ye jɔn de ye, jɔyɔrɔ jumɛn tun b'a bolo, jɔn de b'a ka diinɛ na, jɔn de ye Ibrahima reconnu, wa Ibrahima bɛ di jɔn de ye hali kiyama don na. Ɲininkali bɛ yen? Naam. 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 Ninnu bɛɛ saba yala ni kelen dɔrɔn bɛ yen manquera bato la o bato bɛɛ a bɛ minɛ wa? Bato yɛrɛ tɛ se ka lɔ ni kelen yɛrɛ ka manquer, a tɛ se. C'est comme ni ni kelen min a yɛrɛ tɛ se, c'est pas possible. A bɛ comme si tu me posais la question, Oustaz, n'o ka mɔgɔ minɛ ka kunkolo bɔ a kan na, est-ce que a tɛ se ka marcher tuguni wa? Mɔgɔ tɛ se ka Ala bato ni kanu yɔrɔ tɛ yen. Kanu min ye base de ye, i tɛ se k'o yɔrɔ toucher. O cogo kelen na nin, ka siran Ala ye, n'i tɛ siran Ala ye, i tɛ se ka Ala bato. O cogo kelen na, ni nata t'i la, i bɛ se ka courage jumɛn sɔrɔ ka Ala bato? Ni kɔni ka dɔ bila, i bɛ don extrême, i bɛ don ninnu dɔ kelen fɛ. N'i dɔ donna yen, siga t'a la, i donna également kɔnɔ. Il faut forcément les trois. Et c'est ça qui fait marcher aussi un croyant dans son adoration. Le croyant a l'amour d'Allah qui est tout au monde. Ou bien avec l'amour d'Allah, c'est avec fait conditionné à l'aider. Mais nous, c'est à faire. Il y a des gens là, Allah m'a formé un nas, mais il yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Est-ce que ça là, olu kufrani limaniya? C'est comme Allah kanu tɛ. Fɛn wɛrɛ kanu ni Ala kanu sanfɛ. On a donné le classement ici. Ni ka fɛn dɔ kanu ni Ala kanu kɛ kelen, ça envoie quoi? Kafiriya de bɛ kafiriya ten. Ni ka fɛn dɔ kanu bonya Ala kanu sanfɛ, c'est comme tu as triplé la mécréance. Maintenant, mɔgɔ min bɛ Ala bato, a tɛ siran Ala ɲɛ. C'est quand quelqu'un fait n'importe quoi, qu'est-ce qu'on résume? On dit qu'il n'a pas la crainte d'Allah. Ok, wa? Quand quelqu'un fait des péchés, qu'est-ce qu'on résume? Si tu vois quelqu'un faire ça, c'est qu'en réalité, là, il n'a pas la crainte d'Allah. Donc, ça, c'est impératif. C'est wajib. Faut à saba de jamu. Waati dɔ bɛ se ka kɛ faiblesse bɛ se ka don côté dɔw la. Ça peut, baisse bɛ se ka kɛ dɔw ta la. Mais a tɛ taa se ka tigilamɔgɔ bolo bɔ, ça peut arriver souvent. I k'a faamu, fɛn dɔw kanu bɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ dɔ la où a man kan se ka se, mais a tɛ taa bɔ ka bɔ kafiriya kɔnɔ comme o détail bɛ yen. Siranya fana yɔrɔ dɔ la, i bɛ se ka siranya bɛ i bɛ fɔn siranya na yɔrɔ dɔ la. Comme yɔrɔ dɔ la fana, l'autre côté aussi espoir a bɛɛ bɛ na. C'est comme aujourd'hui, voir quelqu'un qui a forniqué, quelqu'un qu'on a connu avec le djinn, un gars qui est bien respecté. Il y a un frère qui comprend bien le sens des sunna, avec Darsou Famo, avec Dina Famo. Allez, venez à ta mon frère. Il a mis Kamanya, tu reconnais, oui. Avec Dogola, avec Srana, Dogola, avec Maria. Il est venu à Namasisa, tout l'Isra, ka espoir Damas. Ni espoir, tu as vu tout lui. Ni espoir, tu es gâté à ma tombe. Avec un tien qui a mort par Dieu. 99, quand il est passé voir la première personne, qu'est-ce qu'il lui a dit? Il a calculé, dit c'est trop, donc c'est pas la peine. Mais quand il a amené le côté des espoirs là, qu'est-ce que le monsieur a continué à faire? Il a calé que 100, et puis il continuait. Arrivé devant là, espoir d'amener tout lié. C'est lui-même qui a dit ça, lui-même sa vie est en sécurité pour ça. Sinon, ce qui est arrivé à l'autre, lui aussi, il allait prendre sa part. C'est comme ça. Maintenant, quand tu t'en vas voir ton frère ou ça, mais quelqu'un de bien, qui a une qui a tout le monde, il est espoir dans la touri yira la. Sinon, n'a ma espoir dans la touri yira la. A bɛna fɔ ɲɛmɔgɔya min ka kɛ, a bɛna taa fɛn wɛrɛ kɛ min b'o sanfɛ. Bɛɛ a bɛna fɔ ko bon a bɛɛ tiɲɛna, an bɛ taa n'a tɔ ye c'est fini. O t'a fɛ. Na, o b'a yira k'a fɔ nin saba, il faut forcément. I b'a ɲini ka équilibre ɲini a kɔnɔ. Mais k'a fɔ non, dɔ ka bɔ a la, a tɛ marcher. Na. Ahan. An ka faamu sufu ta ahan. Nin fɛn saba nin a bɛɛ bɛ dusukun de kɔnɔ, dusukun ka baara de i ka adamaden moteur ye nin ye. Toi Aboubacar, ne bɛ se k'i forcer i farikolo la. Il y a des choses ni fanga sera la, je peux t'imposer, tu vas le faire. Je vais te dire dis ça, tu vas dire. I b'a kɛ karabali de kɔnɔ, mais le cœur là, tu es indépendant d'accepter ça ou pas. Je peux t'imposer à dire quelque chose, imposer à faire quelque chose, mais je ne peux pas imposer, je ne peux pas t'imposer à accepter quelque chose dans le cœur. Hein? Quand tu as ça, mon Dieu, c'est qu'à de inalité. Au corona de la to kanu de sigi o yɔrɔ de la, l'amour d'Allah. Ni Ala kanu bonyana ni tiɲɛ de, Ala yɛrɛ de bɛ diya i ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Wa Ala ka sariya fana bɛ diya i ye ka bɛn o fana ma. Jɔn minnu sɔnna Ala la, olu kanu fana bɛ don o la. O kɛli ye réalité ko de ye, o ye dusukun de b'o ressentir. N'a fɔra ko Ala ka diinɛ bɛ kɔrɔta dugu karisa dɔ la ten, o dugu tɔgɔ yɛrɛ kanu bɛ don i la siɲɛ kelen ten. Mais yɔrɔ dɔ ka di i ye, mais n'a fɔra ko yɔrɔ ni Ala sɔsɔ de sabatilen bɛ yen, yɔrɔ tɔgɔ bɛ commencer siɲɛ kelen ka goya i ye. C'est travail du cœur. I bɛ mɔgɔ kanu i se t'a la Ala kosɔn, i bɛ mɔgɔ bɛ goya i Ala kosɔn, dusukun de b'o baara. Wa farikolo bɛ tugu a la, ça c'est facile. A bɛɛ de bɛ taa laɲini kelen de kɔ. Bato ye fɛn min ye n'a bɛ kɛ farikolo la, n'i ye kɛlɛ bɛ siran Ala ɲɛ, i bolo min bɛ taa mɔgɔw ka fɛn suɲɛ ye, i tɛna taa o. O bɛ hali ni mɔgɔ tɛ yen. Tu peux connaître l'ordinateur pour faire des, tu peux i bɛ se ka dɔ ka compte bloquer et aller ka vide. A se b'i ye, a lɔnni b'i la, a wari fana n'i y'a sɔrɔ fo kiyama i bɛ miiri ka siran Ala ɲɛ ni mɔgɔ ka wari to yen. Kuma dɔ fɔ lɔgɔ b'i la i da kɔnɔ, mais ni siran Ala ɲɛ i b'i da minɛ, hali ni mɔgɔ min y'a pression bila i kan. Fɛn dɔ filɛ lɔgɔ b'i la, ni siran Ala ɲɛ a b'i empêcher. O bɛ dun. O n'o siranya de bɛ yen, o bɛ réaliser i kumakan na, nka i kɛwale la, i t'a forcer. I ni mɔgɔ tɛ sigi o débat la, parce que dusukun labɛnna ale de bɛ nin ko nin ɲɛfɛ. N'o ale bɛ ko min na, farisogo t'a choix i bolo. Hein? Quand le cœur est dit, dusukun filɛ n'a bɛ muso dɔ fɛ, hein? Il veut la dame. Sanji bɛ na, a bɛ farikolo bila, sanji bɛ taa gosi. Nɛnɛ bɛ don farikolo la, dusukun b'a fɔ allons-y. Bisantigi bɛ yen, a b'a fɔ a ye hali n'o k'i bugɔ farikolo, hali n'o y'i o y'i bugɔ, ne b'a la an ka taa. Donc ni dusukun sɔnna, o kosɔn mɔgɔnin ka diinɛ a bɛ contrôler ka minɛ dusukun na ka taa de. Wa nafiriya fana juru bɛ yɔrɔ de la, o kosɔn jahanamadenw Ala ko tasuma bɛna yenge ka basigi furuno kɔnɔ, furuno bɛ cogo min na, tasuma bɛ sigi cɛ na cogo min na ka taa ɲaga Ala ko tasuma bɛna kɛ mun ye, fasalihu alal al-afida, dusukun de kɔ kan, parce que ko nin lasuru bɔra yen. Donc n'o bɛ yen, a tɛ nkalon tigɛ o. O kosɔn mɔgɔ dɔ bɛ se ka fɔ a da la que ne bɛ Ala ko la, ne bɛ mɔgɔ fɛ Ala kosɔn. C'est une belle parole, hein. Ne mɔgɔ fɛ Ala kosɔn, ne bɛ Ala ko la. Cɛ, n'i bɛ Ala ko la, ne b'i ka ko la. Ni kanu bi Ala de kosɔn, wa n'i sabatira, n ka kanu bɛ sabati, wa n'i y'a bila, n ka kanu b'i bila dɛ, sabula Ala ko de ye asuli ye. Ni ale ye min fɔ a da la mɔgɔ min ka ko la, a yera o tigilamɔgɔ nana yɛlɛma ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ Ala ye, hali bi a b'a tigilamɔgɔ kanu ka can fɔ a ma ka nkalon tigɛ. An ka salafiya bɛ nkalontigɛla caman o yɔrɔ de la. On aime les gens pour la salafia, on veut pour la salafia, on est contre des gens à cause de la salafia. Mais là, quand réalité de bange situation dɔ sen fɛ, i b'o ka nkalon, tu vois que c'est des menteurs, il a menti. Hein? Comme donc à vos frères, wallahi, on tient pour la salafia. On a abandonné des gens à cause de cette question de la salafia. Même toi, même pour ça, on va te dire, le jour où tu vas le laisser ce manager, au moins on va te laisser. Parce que ça là, c'est nos valeurs. À nos grands surprises, on est là. Ces gars-là nous ont quittés aujourd'hui. Donc ils sont allés dans le maillement. Nous, on est là, ils sont de l'autre côté. On va dire, hier, c'est lui qui a parlé là. Aujourd'hui, dans ma vie, que c'était pas un menteur. L'amour, là, c'est karama. Quand on aime là, ça se prouve. Mais quand tu n'aimes pas aussi là, tu vas tourner, tourner aussi, ça va. Aucun jour, mais la là. Ala ka bon. K'a fɔ k'i b'a la kanu ka taa ni musala kɛ. Même les hommes qui aiment mentir à leur femme que je t'aime pendant qu'ils ne sont pas intéressés là. La femme fait semblant, elle connaît. Une femme sait. Ça, c'est nous les humains. Il y a des hommes, là, ils viennent flatter. Et puis, muso flatter pour ka taa to ale yɛrɛ de ta muso yɛrɛ b'a fɔ cɛ toi tu as toi ale. Souvent là, il n'aime pas. D'abord, quand on est même entre l'homme et l'homme, quand les deux cœurs là, ni dusukun kanu bɛ ɲini kɛ, quand une femme aime son mari, un mari aime sa femme, même le mal, cɛ bolo b'a dimi, douleur qu'il ressent là, la femme là, si elle aime son mari là, c'est comme si c'est elle-même qui ressent le mal que le monsieur actuellement min b'a la. A bɛ sunɔgɔ n'a ye, a bɛ wuli n'a ye. Mais toi, tu es, i bɛ ko muso ka di ye. Elle a dit hier, bouteille ma, a ko bouteille ka sen fara. Elle a dit, hey, mon mari, bouteille m'a déchiré ici, c'est devenu grave. Tu dis, ah, puis c'est sur ton téléphone. Tu n'as même pas cherché à aller voir où c'est blessé. Comme tout cette là, tu n'as même pas demandé, ah, ça va ou ça va pas. Mais ça va me faire douter. Et quand on aime là, c'est comme discours mais qui est clé. Et à demander au tien. Mais quand tu n'aimes pas quelqu'un là, sa souffrance là, tu dis qu'il est en train de faire semblant. Voilà pourquoi il raisonne là. Sa femme souffre. Oh, laissez celle-là, elle fait semblant. Il n'aime pas. Voilà, laisse-moi s'il aime là. Même si c'est ce qu'elle dit n'est pas vrai là. Il va au travail après. Alors, chérie, c'est comment? Ça va pas encore? Vraiment, je suis là, mon corps me fait mal. Hey, il va tourner, tourner un peu. Allô, allô, chérie, ça va pas encore? Mais il y en a là, un mois, un an, tout se passe. Si elle vient là, mourir, tiens, fais là. Il n'aime pas. Karamɔgɔ ale cɛ la bɛ muso la. O tɛ wa mɔrɛ? Ah, a bɛ kɛ. Ça se cache pas. A tɛ dogo, i b'a musala ni, ça se cache pas. Quand on aime quelqu'un, on se patiente. Même quand il, quand on, il est très important d'aimer une femme. La femme a plusieurs cheveux. Quand vous mariez là, la femme là, dans fait nous, à Chamala Gradila, avec comme pion de vos boulots. C'est comme choquer vos boulots, choquer. Avec de là qui essaye. Si tu n'as pas pu maîtriser la situation, elle va te dire toi, tu ne rien trop. Elle t'envoie en premier. Si tu as pu retenir et puis tu as résisté, elle va, elle va t'envoyer l'autre. Elle va t'envoyer encore. Elle va t'envoyer encore. Viens voir comment tu seras. Mais Allah, il facilite pour certains. Ils vont doucement, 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 doucement. Et quand tu aimes la femme, là, tu te patientes à ce qu'elle va faire ou là-bas, et tu as monté doucement. Mais quand tu n'aimes pas, là, elle fait du bien, ça te fait mal. Comment t'es quand elle manque? Avec elle fait du bien, là, tu n'apprécies pas, ça te fait mal. Quand elle fait mal, là, c'est fini, plume banane. Voilà pourquoi je vous dis ça. Ne vous blaguez pas, il faut aller marier les filles. Hein. Oh non, c'est l'enfant de stade, c'est à cause de ça. Si tu as marié ma fille, parce qu'à cause de moi. C'est moi qui ai dit chez toi là-bas. Tu vas là, il vient à cause de moi, tu vas venir me déposer encore à cause de moi. À ce que l'amour, là, le cœur, là, laisse le cœur faire son choix. Et c'est ce qui est durable. Il y en a là, qui disent non, moi-même là, c'est femme de dîner, voilà, il n'a qu'à voir dîner. C'est dans le cas d'un monsieur comme ça qu'on a parlé, qu'on souvent on vient dessus. Lui, il a montré sa foi dans l'ignorance. Il est d'une femme pieuse. C'est ça? Le clamorien lui dit comme ça, il faut quand même donner quelques critères. Et que nous avons Clamorien revient d'enfant. Et non, ça, non. Donc karamɔgɔcɛ ale fait son choix. Choix kɛla o muso donna ale bolo kɔɲɔbon na, il appelle karamɔgɔcɛ ko bu yɛrɛ tɛ muso na. Ko karamɔgɔcɛ ko ji yɛrɛ bɛ bu ɲini ka don ale. Parce qu'il y a des gens souvent, oui, ils mettent à regarder après. Moi, avec des femmes, regardez des femmes, tout, tout, tout. Non, non, non. Il y a un sahabi qui était joyeux pour le mariage d'une femme, ou bien une fille là. Rasoul retourne-toi, il faut aller regarder bien la dame. Il faut que tu trouves en elle ce que tu aimes, qui va être cause qu'à la durabilité, qu'à ce qu'à sabati. Parce qu'avec l'amour, on peut être patient. Mais non, moi je veux une femme, elle est salafiste, elle a mémorisé le Coran. On peut pas namara dɔ ta ka na bila i ɲɛkɔrɔ. O bɛ an n'u ɲɛfɛ non, eh frère, l'essentiel elle a le Coran dans la tête, non? Coran b'a kunna, salafiya b'a bolo. O bɛ après ça dit, frère, muso nin yɛrɛ, parce que ko nin yɛrɛ, c'est pas fait. Et ni ka essayer ni ɲuman ta bɛ kɔrɔ. Diinɛ nin c'est très propre. Ni ka sira jɛngɛ cogo dɔ la dɔrɔn, ça va te dévoiler. Voilà pourquoi il faut mieux comprendre l'islam pour pratiquer. Sinon, tu vas soulever, tu vas te déposer. Et où tu as pris là, tu vas te déposer sur même place, tu vas dire, je ne suis plus dedans. Mais si tu as compris, tu as pratiqué à quelque chose d'humain, et tu vas voir que déjà, c'est une religion qui est adaptée même à la vie, adaptée à la. Hein? Mais la bonne compréhension, Allah nous règne. Allah va te relâcher comme. Barakallahu ta'ala. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد فنقل إليه الله أمر الله سبحانه وتعالى وقف الصلي أن السلام وكثير من بكر أنا سمعه أنا أصحابه أنا مهم كلا أنه يقول له لما يسرق وتغمك وقتاسي سردون nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ o la an b'a dɔn dɔn cogo min na a bɛ ne ni aw bolo misiri belebele nin kɔnɔ walala belebele dɔ la kitabu belebele dɔ de kɔnɔ n'o ye a fɔ at-tamhid li sharh kitab at-tawhid o tuma na sisan an sela nin kitabu nin yɔrɔ nin kan a fɔla yɔrɔ min na باب مني أفضل أكرم كان الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أقول باب تفسير التوحيد والشهادة أن لا إله إلا الله ويرى يبدو أكرم كان ولا لكلا للشيخ صالح آل الشيخ حفظه الله تعالى. C'est le chef qui nous fait ce commentaire-là, qui nous fait comprendre mieux la parole qui nous vient du livre du Cheikh al-Cheikh Mohammed bin Abdel Wahhab. Et là, le Cheikh, il continue encore à faire le sharh Cheikh Saleh al-Cheikh. أقول وكذي استشكل عليه وقد استشكل بعض أهل العلم إرادة هذه الآية في هذا الباب وقال ما مناسبة هذه الآية لهذا الباب وبما ذكرت لك تتضح المناسبة جليا. ولامدو أن درس تمنينا أن رموكي على كفرنا آية بلبل فصلي ولا يرمينا مؤمن مؤمن على كجوسنو Olu batobaga minnu b'u bato la, Ala ye o minnu saniya ka bɔ o batokɛlaw ka bato la. A ko ulaika alladhina yad'un yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab ويرجون رحمته ويخافون عذابه ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا، كان محذورا.